Allahu akbar. À partager. Bi datigɛ in ka bon dɛ. Donc Mamadi u k'a partager. Suratul Yasin. Allahu Taala y'a kɛ solan ye. Solan min n'a ɲɔgɔnna tɛ kuranɛ kɔnɔna na. A ka cogoya la. Kuranɛ solan bɛɛ n'a ka kabako a ɲɔgɔnna tɛ. Yasin. Ka ko dilan sisan. Wallahi Yasin de b'a kɛ. À partager. Yasin. Ka ko kalaman ka sumaya sisan. Yasin de b'a kɛ. Yasin. Ka ko sumanen to k'a chauffer fo ka tila k'a kɛ ko wɛrɛ ye. Wallahi suratu Yasin de b'a kɛ. Ala k'an bɛn sababa ma. À partager. An tɛna an bila fɛn caman na. Yasin la. Numéro 73 08 11 87. Mais i b'a sɛbɛn ka d'u ma. Yasin. An bɛna min di aw ma. Mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen. 11 87. 87. Suratul Yasin. À partager. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen. I b'a fɛ Ala ka n'i dɛsɛ i ka du kɔrɔ. Du mana bonya cogo cogo, denbaya mana bonya cogo cogo. Ala ka n'i dɛsɛ a kɔrɔ. Alimami dɔ ye ne kalan ni dɛlu la. Bamakɔ yan kɔni. Wallahi. N tɛna fɔ k'a kalanna yɔrɔ wɛrɛ dɛ, a kalanna alimami dɔ de bolo yan. Alimami bɛ yen hali sisan. A waati y'a sɔrɔ ne ka kalannen, a yɛrɛ b'a dɔn ne ka jama ka ca. Dumuni kɛlɛ ka ca. A nana don dɔ wulada fɛ, Ala y'a kɛ an y'a bonya. An ma dɛlu yɛrɛ ɲin'a fɛ. A y'a fɔ n ye. A ko karisa dɔnni b'i kun. Ala bɛ se donni kɔrɔ. Nka n bɛna dɛlu d'i ma, hakili to a la. Wallahi hali ne ni jama ɲɔgɔnna 2 nana a balo t'i kamana gan. À partager. N bɛna di aw ma ni Ala ka diɲɛ ye. A ka dugawu kɛ n ye, a ka kɛ alimami ye. Wallahi a ye dugawu kɛ n ye, a ka dugawu kɛ alimami ye. Suratul Yasin. Nasi sɛbɛn t'a la. Ne dugu jɛra. Ni tilali ka wuruduluw la. Yani ka kuma mɔgɔ fɛ. Suratul Yasin. I b'a kalan siɲɛ 4. Wallahi baloko la. I bɛ ɲɛsi kɔrɔn fɛ k'a kalan. Siɲɛ 1 ka dugawu kɛ. Ka ɲɛsin tilebi fɛ k'a kalan. Siɲɛ 1 ka dugawu kɛ. Ka ɲɛsin bani fɛ k'a kalan ka dugawu kɛ. I bɛ tila ka segin tourner kɔfɛ ka na. Ka na ɲɛsin baba fɛ k'a kalan ka dugawu kɛ. I bɛ tila ka segin k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ a banna ka dugawu kɛ. O kɔrɔ fandɔn i bɛ fandɔn in to da de. N b'a fɛ mɔgɔw k'a faamu. Surukɛ fɛn dɔw bɛ yen n'a ma sɛbɛn ka yira mɔgɔw la u t'a faamu. Mais u ka nin faamu. À partager. Caman bɛ na nin ye an ɲɛ bɛ nin na nin tɛ nin ye côté 4 de ye. Nin bɛ i n'a fɔ diɲɛ côté 4. Voilà côté 4 de kɔrɔn tilebi bani ni baba. An ɲɛ b'a la. Tamasiyɛn dɔrɔn don, a tɛ i n'a fɔ n ye kuranaya dɔ de sɛbɛn a kan. Tamasiyɛn dɔrɔn don. N bɛna kabakoba de fɔ aw ye Yasini kan bi ni Ala sɔnna. Surukɛ sɔgɔmada fɛ i b'i sigi ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ ka Yasi siɲɛ 1 kɛ. O ye ka dugawu kɛ. I bɛ kɔsegin ka na tilebi fɛ ka ɲɛsin yen. Nin ye tilebi de sisan. I bɛ tɛmɛ ka taa tilebi fɛ. Yasi siɲɛ 1. A faamuyara? Donc n'i y'a kalan tilebi fɛ siɲɛ 1 i b'i kɔsegin ka na bani fɛ. N'i y'i sigi ka na kɔrɔn fɛ, n'i y'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, i kinibolo bɛɛ bɛ côté min, a bɛ fɔ o de ma ko bani. Mɔgɔw ka se k'a faamuya. I b'o kalan siɲɛ 1 an ɲɛ b'a la. Bon n'i y'a kalan ten fana i b'i to o yɔrɔ la fana i bɛ na yan fɛ n'o ye baba ye i b'a kalan siɲɛ 1. Voilà ɲɔrɔ a tɛ nin ye wa? Mais i ɲɛ bɛ nin min na nin furancɛ in i kana munumunu o fɛ bilen. O to ye o ye da de. O ye garisɛgɛ nasira de. Wallahi. Wallahi surukɛ. À partager. N bɛ se ka
kɔrɔnɛ da kan kalini na wallahi Allahu akbar. ne nin kɛ don min na a don y'a sɔrɔ ne ka baloko ka gɛlɛn Allahu akbar. ala bɛ kan sutura dɛ wallahi a sɔrɔ a ka gɛlɛn Ah. balima dɔ a bɛ selen kɛ a nana Bamakɔ yan a ko yala karamɔgɔkɛ i bɛ min n ko n bɛ yan a ko n sɔrɔ yan nɔ sisan Allahu akbar. Naam. a ye yɔrɔ min fɔ ne y'a sɔrɔ yen Naam. a ye malokisɛ sankilo bɔrɔ kelen di ne ma ani 20,000 wallahi Allahu akbar. n ye wari kɔnte a kɛrɛfɛ n maloyara n ma se ka a fɛn parce que wari kura don a ka dɔgɔ nka ni a fɛ ka ca tan sɔrɔla ka sɔrɔ hali t'a tɔ bɛ yen ne dɔw kɛ ne ye n kɔ don ka na ɲɛfɛ ka na n jɔ n ko i jɔba an ka ko in sɛbɛ lajɛ 12 ubiyɛn 14 de la wallahi ka sɔrɔ 20,000 de don Allahu akbar. ne ka musow ye n seere yan ala fana ye n seere wallahi a faamuyara wallahi n y'a kɛ n y'a sɔrɔ ni dalilu nalen kɔfɛ o kɔfɛ sa balo di yan hɔn la an karamɔgɔ a ka gɛlɛn ne ka kaba san dɛ n y'a di bɛɛ ma bɛɛ ka ta wallahi o ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye n bɛ sigi a kan k'a lajɛya mɔgɔw ye i ka se k'i ka denbaya ta a mana bonya cogo cogo jama mana caya cogo cogo nin k'i taabolo ye ale y'a di ne ma denbaya tali la balo la ne b'a kɛ hali garisɛgɛ la ka d'a kan denbaya fana bɛ tali musaka tali ye de wallahi ne sigilen bɛ nin kan n b'a kɛ hali sɔgɔmada la n y'a kɛ n bɛ sigi a kan i b'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ ka Yasini siɲɛ 1 kalan ka i tourner k'i ɲɛsin tilebi fɛ ka siɲɛ 1 kalan i bɛ tila ka segin i kɔfɛ o cogo la ka Yasini kalan i k'i nafan fɛ ka tila ka segin i kɔfɛ tuguni ka tɛmɛ tilebi côté fɛ ka na fɔ bani fɛ tuguni ka Yasini kalan siɲɛ 1 mais kana i tourner bilen ka bila kɔrɔn na bilen i bɛ segin kɔfɛ tuguni ka sɔrɔ ka na i sigi ka taa ka ɲɛsin kɔrɔn na donc nin côté de bɛ to donda ye nin ye garisɛgɛ donda de ye an karamɔgɔ a ye nin kɛ an karamɔgɔ nin kɛ wala o la mɔgɔw ka kuranɛ kalan i débrouiller hali nin kama i ka suratu Yasini kalan fonetigi bɛ yen wala i débrouiller ka kalan mɔgɔ caman bɛ ka kuranɛ ayew kalan an nɔfɛ wallahi caman bɛ ka fɔ an ye karisa e sababu la ne sera nin kuranɛ aya la kɛrɛnkɛrɛnnen fami sufi mana kɛ bi ha hali don ko dɔ ye n wele ka bɔ Lajinɛ a ko karamɔgɔ a ko i bɛ baara min na ala de b'a dɔn mais wallahi i t'a dɔn anw t'a dɔn n tɛ mɔgɔw t'a dɔn ne yɛrɛ ta bilama ne kɔni y'i ka koɲɛ yira alaw ta la bon nin kuma ninnu nin bɛ anw wasa wallahi nin bɛ anw wasa ala ka limina d'a ma wa u ka nin ta nin ye hakika dɔw ye nin ye hakaiku dɔw ye tiɲɛ mun ni maa bɛ kala kan ka sigi a kan ka sabati a kan wallahi nin y'a dɔ ye suratul Yasin sirukɛ problème mana i ka mɔgɔ sɔrɔ problème mana i ka mɔgɔ sɔrɔ k'a bɛ ka kɛ koba ye ko min e laban min yɛrɛ ɲina ko kɔnɔ ko bɛ ka bonya ka taa suratul Yasin i débrouiller i ka kalan ni sera mubini fɔlɔ ma mais yanni i ka kalan i bɛ busi bɛɛ minɛ fɔlɔ ka bila parce que mɔgɔ caman bɛ yen ko datugu o t'o dɔn quoi a faamuyara i bɛ busi den 7 bɛɛ minɛ ka bila busi den 7 i b'a bɛɛ minɛ ka bila ka d'a kan e bɛ fitinɛ min cɛla o don kama fitinɛ tasuma minɛlen don o tɛ yan i bɛ suratul Yasini kalan n'i nana se mubini fɔlɔ ma i bɛ dugawu kɛ ye ni ko in da sali ye i ka busi 1 faga i bɛ segin ka suratul Yasini daminɛ i bɛ fitinɛ min kɔnɔ i bɛ Alahu Taala deli ni o ko in da sali ye i ka busi 1 faga ka dugawu kɛ i bɛ tila ka segin ka taa Yasini daminɛ i b'a 7 bɛɛ kɛ nin cogo la ka taa an karamɔgɔ laban de la i b'a laban ka sɔrɔ ka dugawu kɛ i mana o kɛ ko ko la an karamɔgɔ i sigi ko bantɔ filɛ a ko bɛ girin ka ko bonya ka yankan bonya a bɛ taa dabila cogo cogo a yɛrɛ t'a dɔn mun y'a to a ko bana sira wallahi ni maa min bɛ problème na suratul Yasin aw ye nin sɛbɛn aw kɔni masa aw ye nin seere kɔsani na aw ye nin sɛbɛn kɔsani na wallahi siri mana kɛ adamaden kan
a mana dan tɛmɛ a kɛra muru ka kawatumu ye a kɛra siri sugu sugu ye a kɛra kɔlɔnda siri ye a kɛra juru siri ye a kɛra fara ka siri ye a kɛra yiri fara ka siri ye a kɛra siri o siri bɛ yen min bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛɛ kɛra e la walima i sigara ka fɔ a dɔ b'i la i dɛsɛra k'a solution sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'an ye yiri ko ka dɛsɛ an ye nasi ko ka dɛsɛ nin sɛbɛn i ka nin ko an karamɔgɔ suratul yasin sɛbɛn a sɛbɛn siɲɛ kelen pe a siɲɛ o siɲɛ i mana aya fɛn fɛn sɛbɛn o aya kelen ni ɲɔgɔn cɛ kulu ya ayyuhal kafiruna sɛbɛn la wallahi ni n ka cɛkɔrɔba ka degun gɛlɛn aw ye nin sɛbɛn sisan ne ka nasi dɔ bɛ n bolo hali maa ko fɔlɔ wallahi ay misam subhanallah ale an kan ka safina mi abi an bɛ n bolo n kun ka kala sura de ɲinɛna de ne kun ka ko ala sura de ni ɲinɛna yɛrɛ de mɛ min fi yasin sɛbɛn a aya o aya kul ya ayyuhal kafirun a siɲɛ kelen dɔ la appelikɛlaw ka sabali dɔrɔn amina i b'a siɲɛ kelen sɛbɛn i mana aya filanan sɛbɛn i bɛ kul ya ayyuhal kafirun siɲɛ kelen sɛbɛn fo ka taa yasi banta n'a banna u b'a fɔ safinɛ min ma ko farafin safinɛ safinɛ fin bamanan safinɛ min ma deli ka don ji la fɔlɔ a ɲini i k'i ko a la k'i kanga k'i jɛ fiɲɛ an karamɔgɔ a nasi la a don ni mɔgɔ mila kɔnɔ dugujɛ bi minɛ yɛrɛ wallahi i lafiyala tellement que i lafiyara a partager wallahi suratul yasin o y'an nasara dɔ ye suratul yasin an karamɔgɔ Sheikh Ismail Drame a y'an kala la anw ni aw dɔw de la an de la k'a dɔ kɛ yan fa bɛ kɛ ni Malila den 41 wallahi suratul yasin ni maa dɔ ka ko gɛlɛyara a kɛra papier ko ye a kɛra jɔyɔrɔ ko ye a kɛra ko dɔ ye a ye Malila den 41 san Darama ye an kalala tafsiri senfɛ wallahi an y'a sɛgɛsɛgɛ an y'a sɔrɔ a y'a fɔ cogo min na a ka teli n'o ye kuranɛ bɛ teliya ni mɔgɔ ka lemɛnɛ hakɛ de suratul yasin mɔgɔw ɲini mun bɛ kuranɛ dɔn ka ɲɛ kana Bamakɔ yasi kalan ninnu wele dɛ k'a fɔ tɔn de b'an bolo an bɛ yala ka yasiw kalan non o ko tɛ ala ɲɛ siranyɛnbaw ɲini mun bɛ se k'a kalan ala kama n'u y'a kalan siɲɛ 41 a 41 fɛn fɛn la u mana tila la u ka Malila den kelen ta ni karisa ka ko in gɛlɛyara a ko in ɲɛma sɔrɔ a la ala an y'a ɲini fɛ yasini barika kosɔn i ka nin ko in ɲa i ka barika bolo i ka kɛ ka ɲɛ sɔrɔ k'a kɛ garisɛgɛ a ka yɛrɛ sɔrɔ an karamɔgɔ i bɛ Malila kelen ta ka nin fɔ ala k'a bila an ye nin kɛ a ka ko dilan ni sarakatu ye k'a di e Alahu Taala ma n'aw tilala aw kana dugawu kalan fɔlɔ dɛ Malila a ye bɔ k'a tila denmisɛnninw na denmisɛnnin de to kɛlɛ la a ye dɔ sɔrɔ dɔ ma nin ye fila ta ni yɛrɛ da o waati la a ye dugawu kalan an karamɔgɔ wallahi wa ni nin kɛra i jija i ka giriman di karamɔgɔw ma dɛ i jija i ka giriman di karamɔgɔw ma o fana b'a dugawu jaabi teliya ala ka limina d'a ma dɔnni y'a cogoya ye suratul yasin an delila ka nasira dɔ fana fɔ mɔgɔw ye nin fana ye ka adamaden bɔ kɔlɔn kɔnɔ waritigi kɔrɔ binnen yɔrɔ o ka wariko ma nɔgɔn bilen o wariko ma nɔgɔn bilen dɛ a yɛrɛ jigita ka parce que an tɛ solution a bɛ se ka wuli bilen dawulatigi kɔrɔ binnen sangatigi kɔrɔ binnen walima muru ye karamɔgɔ min sɔlabo k'a ka kiliyanw bɛɛ perdi n m'a fɔ karamɔgɔ tɔɲɔlikɛlaw dɛ karamɔgɔ dɔw b'u sinsin u ka kalandenw kan u ka sanayɛlɛn sɔrɔ n'u ye sanayɛlɛn sɔrɔ u bɛ tila ka kalanden ninnu fili komi lemuruba ɲaga o hakɛw de bɛ karamɔgɔ caman mago sa a faamuyara mais ni u ye karamɔgɔ min salabo k'a ka dawula minɛ la k'a ka mandiya minɛ la suratul yasin i b'a sɛbɛ a aya o aya alam nashrah siɲɛ 1 a aya o aya alam nashrah siɲɛ 1 fo ka taa se a dan na i bɛ alam nashrah bɛɛ de sɛbɛ a yasin aya o i bɛ alam nashrah siɲɛ 1 sɛbɛ wallahi ni bɛ adamaden foni ni bɛ mɔgɔ foni su kelen n'i y'a sɛbɛ ta fɛn fila bɛ o bɛ k'a la yiri min bin min bɛ fɛnɛ bili sanfɛ so mana bili i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka so sanfɛ bin dɔw bɛ fɛnɛ sanfɛ o bin de bɛ k'a la
o kɔfɛ bin filanan min bɛ k'a la bin min bɛ kaburu sanfɛ ni place fila ni ɲɔgɔn cɛ danfɛn o danfɛn b'o kɔnɔ olu ka kɛlen adamaden na wallahi a tiɲɛna mais i bɛ kɔ a la tile 9 ala k'an bɛ sababa a faamuyara suratul yasin ni ko bɛ mɔgɔ min da la k'i sigala halisa a tɛ ka se ka ɲɛ yani a bɛ ka kɛ problème ye i n'a fɔ dugu ka setana walima an ka lahala an ka jamana ninnu na i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ nin di an ka dugu mun bɛ ni rebellion bɛ k'u financer yani u lasiran a ye to ka nin kɛ a y'a fɔ a ka karamɔgɔ ye wallahi o ka nin kɛ u ka nin kɛ suratul yasin i b'a sɛbɛn siɲɛ 1 pe walaha kan mais i b'a sɛbɛn ka a mimu kelen kelen bonya fitinɛ min b'aw fɛ ka ɲini Alahu Taala fɛ ala ka ko ban pewu aya kelen bɛ i b'o don a mimu bɛɛ kɔnɔ wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqan i bɛ nin siɲɛ kelen kelen don a mimu bɛɛ kɔnɔ mubini mimu 7 bɛɛ kɔnɔ siɲɛ kelen walaha kan i t'a ko dɛ i bɛ taa wala in jɔ kaburu fɛ ka wala in da jɔ kaburu la sɛbɛnni min kɛra la k'o jɔ kaburu la wallahi u ka namɛ ni ka teli ni kɔrɔti ye n'o kɛra n'a sira dugu mana jɛ walaha in na taa ko ni nɔnɔ kumu ye nɔnɔ kɛnɛ ko tɛ nɔnɔ kumuni nɔnɔ kumu maa mun ka janfala kurulen ɲɛsinnen don aw ma taa nin labɛn i ka ko ni nɔnɔ kumu ye ka bɔ walaha la n'o kɛra ji min bɛ ka woyo taa k'a la an karamɔgɔ o ko kelen ni nɔnɔ ma se ka fara ɲɔgɔn kan ji o kan an karamɔgɔ cɛ da tura la i bɛ bɔgɔ dun wallahi parce que dɔw bɛ bi mɔgɔw kan hali kɔsa in na hali su in na n balima dɔ y'a fɔ n ɲɛna a bɛ baara la dugukolo dɔ la a bɛ cɛ kamalen yɛrɛ fa ye dugukolo d'ale ma a bɛ san 30 ni san 9 de bɔ baara in na a ye dugukolo baaralen kɔfɛ ka lemuru ni yiri tur'a kan denkɛ hasidi dɔ de taara bi ko fɔ ka dugukolo dili minɛ o n'a ɲɔgɔnnaw la n'i ye nin baara la n'a m'a bila wallahi a bɛ bɔgɔ dun wallahi a bɛ bɔgɔ dun yasini a bɛ sɛbɛn ta de a tɛ min dɛ parce que mini ka di kana ni min dɛ dɔw tɛ fa nɔnɔ la nin tɛ nɔnɔ min ta ye dɛ nin bɛ taa bɔn ji la de i b'a sɛbɛn ta mais i bɛ taa walaha bila kaburu sanfɛ ka a sɛmɛ kaburu la kɛrɛnkɛrɛnnen kaburu kura yɛrɛ i bɛ yasini sɛbɛnni de jɔ a la ka si kaburu bɔgɔ tɛ mun a la kaburu foyi a bɛ si yen de dugu bɛ jɛ dɔrɔn taa ta ka na i kana walaha ko ni nɔnɔ kumu ye i ka bɔn ji kan cɛ min bɛ yen n'a nɔrɔlen don i muso la k'a t'a to yen a bɛ taa kunfɛ wallahi a bɛ taa kunfɛ a b'a kɛ ni nafolo min ye walima min bɛ se boli ka ni nafolo min ye n'a ma dabila a ka nafolo bɛ taa ten solution t'a la foyi tɛ se ka kunbɛn wa n'a ma ko dabila a bɛ bɔgɔ dun sanji b'a gosi kɔfɛ ala ka lemina da suratul yasin an ka yasini to tɛ sɔrɔkallahu alhamdulillah ala k'an bɛ sababu nin tigi bɛ sɔrɔ mori de ni ye mori ni ye dugulenkan ye da caman bɛ kuranna a y'o ɲininkali kɛ ka sɔrɔkalaw o ye dugulenkan ye ko cɛ bɛ jiginna kɔrɔ ye cɛ mɛ dagsɛ jiginna ye dugulenkan bi da an b'a karamɔgɔ ye k'a assalamu alaikum ala k'an bɛ sababu sɔrɔkallahu alazim wa ballaga rasul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna wa maulana min ash-shahidin ni y'a lajɛ allahumma tan de bɛ sɔrɔkalahu kɔnɔna na allahumma o tan de bɛ sɔrɔkalahu kɔnɔna na ka ta alam tara kaifa kana bila birabi nasi solan joli don solantan tɛ taa i bɛ solantan de don a allahumma bɛɛ kelen kelen kɔfɛ n'a sɔrɔ siri bɛ maa min kan nka kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛna min di bi aw yɛrɛ bɛ min kɛ n bɛna aw ka gindo dɔ fɔ bi mɔgɔw ye ne ka dugawu jaabi sikiri wallahi n bɛna dɔ di mɔgɔw ma o k'a ye kɔnɔnajɛya de don n yɛrɛ b'a kɛ n ka daba baara ta ka na daba dɔ bɛ yen yan n b'a yira la a ka ɲi daba bɛ wurudi kɛ sɔn a to yen a ka ɲi surukɛ
bɛɛ k'a lamɛn bɛɛ k'a lamɛn muru bɛ yen mɔgɔ bɛ yen ko e de bɛ nasi sɛbɛn adamaden dɔ ye ka ala deli walasa ala ka hinɛ karisa la k'a mako ɲɛ wallahi ne ka min di a b'i intéressé mɔgɔ caman ka dalilu ma dafa dɛ nka sɔrɔ ka law dafara n'a fɔra an ka ala deli maa caman tɛ se ala deli cogoya la nka ala deli cogoya ɲuman bɛɛ lajɛlen faralen don duwawu kelen min kɔnɔna na o ye sɔrɔ ka law de karisa ala deli ye ala ka hɛrɛ kɛ n ye e yɛrɛ morikɛ min bɛ ka ala deli dɛ i b'a sɔrɔ kumakan dɔ bɛ na i da o de kɔsɔn i ka duwawu ti minɛ ala wele kan bɛɛ lajɛlen bɛ duwawu kelen min kɔnɔ o ye sɔrɔ ka law de o de sɔrɔ ne sɔrɔ ka law kalanna ka ban kana fɔ i bɛna duwawu wɛrɛ kalan mɔgɔ e bɛna mun duwawu wɛrɛ kalan ye dɔw bɛ taa duwawu ta ka tila ka yasiniw jigin o kɔfɛ ka tila ka ala ka lemina d'a ma sɔrɔ ka lahu mɔgɔ min b'a fɛ ka duwawu ka jaabi i mana baara fɛn fɛn kɛ ala ta'ala ka don ala ka barika don ala wallahi a sigirba dɔ ye sɔrɔ ka lahu ye i janto i ka sɔrɔ ka lahu sɛbɛ i b'a sɛbɛ a bɛɛ lajɛlen siɲɛ kelen pe n'i y'a nasi bɔ tuma min na i bɛ daba min dilanna ka mɔgɔw ka mago ala deliw sɛbɛn ni o ye daba in ye i bɛ daba de dilan ni sɔrɔ ka lahu nasi de wallahi i bɛ daba de dilan ni sɔrɔ ka lahu nasi de aw kɔni aw t'a kɛla wa n'i y'aw ka sigɛrɛ dɔ fɔlen mɔgɔw ye wallahi an ka kalandenw bɛ nin kɛ wallahi hali ni ne tɛ yan u b'a kɛ daba mana ban o tɛ i t'u girin ka daba dilan u bɛ sɔrɔ ka lahu sɛbɛn fɔlɔ k'a ban ka sɔrɔ ka nin kɛ an karamɔgɔ moridenw ka baara kɛ wallahi n'i sɔnna ka fɛn dɔ don i ni ala cɛ ala bɛ sɔn ka fɛn dɔ fɛnɛ k'i kama yɔrɔ nin tɛ mago ma dilan fɔlɔ dɛ nin tɛ mago tigi ka ala tɔgɔ ma daminɛ dɛ sɔrɔ ka lahu dilanna ka kɛ daba de ye fɔlɔ o kɔrɔ n bɛ ka na baara min kɛ nin ye ne bɛ se a duwawu kɛ cogo la sa o n ye nin fɛn duwawu bɛ nin kɔnɔ n ye nin hɛrɛ de ɲini fɛ ka k'a tigi ye n bɛ ka kuranaya min sɛbɛn sa o a dafara sa o ne ma s'a sɛbɛn cogo la ne ma s'a kɛ cogo la o sɔrɔ ka lahu yɛrɛ nana o kama de n ye fili mun kɛ n'o bɛna n bali ka n ka duwawu jaabi n'o bɛ e ala bali ka hinɛ ne la ala i k'o yafa n ye i ka n ka duwawu minɛ i bɛ nin dilan nasi dilan ta n'i ye nin nasi labɛn k'a di mɔgɔ ma i ka daba dilan nin na ala tɔgɔ la tɔgɔ n'i y'a gosi ne nin ye an karamɔgɔ mɔgɔw b'a fɔ ko e ni fɛn wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ma kɔnɔ parce que adamadenw mana dɛsɛ baara la ko b'a dɛsɛ k'i ka ko ɲɛ sɔrɔ u bɛ sin ka fɔ sitana la ni sitana b'a bolo jinɛ sitana b'a bolo parce que mɔgɔw t'a miiri ko ala bɛ sɔn adamaden ye quoi tellement que adamadenw fasana ala wele la wallahi mɔgɔw b'a bila hakili la dɔw jaabi tɛlɛma ma ne k'i bolo dɔrɔn ko jinɛ ka ni jinɛ ka turu bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka limina daminɛ donc nin ye sɔrɔ ka lahu nafaba ye a to a bɛ ka nafa filanan wa dɔw ko la yastakili fana an karamɔgɔ sɔrɔ ka lahu fila fɔra o fila fɔra o ani surantan bɛ baara cogo min na o fɔra wala a mimu kelen kelen i bɛ solan kelen don a kɔnɔ a mimu kelen kelen i bɛ solan kelen don a kɔnɔna na wala o solantan in kɔni donc o de bɛ ko dɔn in ye n'i bɛ ka ala deli kɛ a nasi sɛbɛn cogo i bɛ yanni ka nasi sɛbɛn daminɛ i bɛ daba yɛrɛ de dilan ni sɔrɔ ka lahu ye i bɛ sɔrɔ ka lahu sɛbɛn fɔlɔ k'a ban ka sɔrɔ k'o nasi kɛ ka daba de dilan i mana duwawu fɛn fɛn kɛ adamaden ye ala deli sira fɛ nasi sira fɛ wallahi hali i ka daba dama bɛ mako ɲɛ adamaden ye ala ka limina daminɛ moridenw ka don moriya donda fɛ an kana kogo ta ka don ninnu ye moriya dondaw de ye nasi bɛ sɛbɛn cogo di pour que ka duwawu jaabi sɔrɔ voilà n'i ye nasi sɛbɛn cogo dilen moriden bɛɛ ma n'i y'a ye e ta ma kɛ sa peut-être i b'a sɔrɔ i yɛrɛ de nɔ don sɔrɔ ka lahu duwawu bɛ jaabi adamaden bɛɛ ma a bɛɛ ne jurumin de bɛ yen k'a bali o kumakan bɛ sɔrɔ ka lahu kɔnɔ k'o kama i kana n ka duwawu jaabi bali Allahumma infa'na warfa'na bil Qur'anil azim ala an bonya i kan kɔrɔta i kan nafa ni kuranɛ belebele o kɔrɔ morikɛ ka ala tɔgɔ dama tɛ morikɛ yɛrɛ tɛ a ka jurumu ka ca ale yɛrɛ ma se ala yɛrɛ ma
o kɔrɔ ale yɛrɛ tɛ dɛ sɔrɔkalaw in kama kuranɛ fɛnɛ kama sɔrɔkalaw kan bɛ kuranɛ de ma an karamɔgɔ ala ka limina d'a ma dɔw bɛ ka ɲininkali kɛ ko yala ko sura ne don wa sɔrɔkalaw ye kuranɛ laban duwaw de ye ala k'an bɛɛ sababu ma yasini bɛ kalan ni u b'a kalan faransɛ nka faransɛ tɛ se ka kuranɛ aya di komi a bɛ cogo min na quoi m'o fɔ mɔgɔw ye voilà ni kuma dɔ la n'i y'a kalan i bɛ sɔrɔ i bɛ tradition de di ni ko sa ani sa faransɛ la u bɛ so ya so faransɛ la ko n tɛ se ka so voilà kɔla ani kala ni faransɛ la hali faransɛ la n'a fɔra ko a ka sirakɔrɔ ni sirakɔrɔ sira a bɛɛ ye kelen ye o ko tɛ dugu kelen tɛ sirakɔrɔ ye quartier sirakɔrɔ ye dugu de voilà o kɔrɔ u ka débrouiller ka kuranɛ kalan an ka fɛn wɛrɛ laɲini jumɛn mɔgɔw ka courage sɔrɔ u ka se ka kuranɛ ɲɛɲini k'a kalan ala ka limina d'a ma bisimila konkuru ta fɔra a ka ca hasbunallahu wa ni'mal wakil an ka konkurutigi ta dama konkurutigi la an y'a fɔ aw ye konkuru bɛ n'a kɛra n'a bi kɛ n'a bɛ ka kɛ ala y'an seere mɔgɔ caman n t'a dɔn n y'a fɔgali ci Mamadu ma kana to kaliwa la wallahi kana to kaliwa la surtout an ka dalilu damadɔ bɛ yen Alahu taala y'o dugawu jaabi di a tigiw ma ne ka téléphone tun bɛ maa min bolo a y'a fɔ n ye burukina muso dɔ a bɛ ne wele don min na a y'a kun cɛ ni kasi de a bɛ san 4 bɔ baki nɔfɛ voilà n t'a dɔn ne y'a kɛra voilà n yɛrɛ dugawu jaabi fɔra aw ɲɛna wallahi muso in ye ne wele don ko Alahu taala y'a dugawu jaabi an y'olu kɛ ni dalilu kelen mais o dalilu kelen an bɛna di mɔgɔ caman de y'an wele k'a fɔ an ye k'a fɔ an tun ye nin baarako la alhamdulilayi karisa ye baara sɔrɔ ne y'a kɛ maa fɔlɔ min ta la o tun ye médecine de la san joli a t'a sɔrɔ Alahu taala y'an dɛmɛ a san kelen a y'a sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw caman o kɔrɔ tɛ k'a fɔ a bɛɛ bɛ ɲ'an bolo quoi ça fait mɔgɔw k'a dɔn ala deli yɛrɛ kun ye min ye mɔgɔw ka cɛsirilen kɔfɛ i chance la bonya i ka se k'i ka laɲini sɔrɔ sinon ka ban kalan ma i n'a fɔ ala ye konkuru bila dɔw bɛ manamanakan fɔ la kalan kɛ taa kalan kɛ tɛ sa ne m'a fɔ n ko ne ka classe première bɛ ne bolo yan ɲina a bɛna segin defu de kan wallahi kalanyɔrɔ mun bɛ den ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ chance de y'a di a ka laɲini ye garisɛgɛ tun ye min ye tun ye min faamuya k'a bɛ taa bɔ kan a taara bɔ min kan ala m'o faamuya don a garisɛgɛ la a kɔrɔ tɛ k'a fɔ mɛtiriw y'a janfa o ala deli yɛrɛ de kun ye nin ka bɛɛ sababu ma an ka ko la mais maa min hakili ka surun o bɛ nin o de kosɔn a kana dɔgɔyamakɛla ni ɲininkɛla jaabi quoi i bɛ mɔgɔw ka hakili surunya de dɔn a da n'a kɛra ten waritigi minnu bɛ Bamakɔ e hakili la ko an fantanw ta ye baarakɛbala de ye baarakɛbala de don wa ala de y'u ka laɲini bɛɛ sababa ma ala de ma anw ta bɛɛ sababa ma ala deli kun ye jumɛn a ka anw ta bɛɛ sababa ma sami mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu quoi i dafa kuma dɔw la u tɛ fɛn mun yɛrɛ sugu la mais adamaden bɛ lamɔ cogo de bolo mɔgɔw lamɔna kan lahala min kan i b'o kan de fɔ an tɛ jigin maa si la an bɛ Alahu taala de deli bɛɛ mansaw ye ala ka labanko ɲuman di bɛɛ ma yarabi ala ka lamɔbaga ɲuman di bɛɛ ma min bɛ se ka den lafaamuya ka sɔrɔ a ma bɔ ka mɔgɔ dɔ dɔgɔya ka sɔrɔ a t'a ka laɲini dɔn parce que hakilima yɛrɛ ka taabolo to yen ala ka faamucogo ɲuman d'a ma kɔnkuru sira kan n bɛ segin a kan sini n bɛ segin a kan sinikɛnɛ n'u ye ɲininka n bɛ segin nin kelen kan a faamuyara kɔnɔnajɛya de don wajibi t'a tali ye n'i m'a ta a tɛ foyi tiɲɛ a bɛ ta e ka nafa de fɔ ne bɛ nin kan an bɛ nin kan a ka ca san 20 ye an kun tɛ réseau kan an bɛ réseau kan san joli san 1 san 2 a tɛ tɛmɛ o kan o kɔrɔ an b'a bila k'a fɔ an bɛ ka client ou bien critiquer ala ta kɔfɛ an y'a sɔrɔ mansaw bɛ baara in na mɔgɔw b'an dɔn depuis antenne na a bilala mɔgɔw k'a ta k'u yɛrɛ nafa ka sɔrɔ u ma t'u sɛmɛ maa wɛrɛ la a b'a sɔrɔ aw caman ka duwawu bɛ jaabi ka tɛmɛ ne yɛrɛ ta kan a dɔw la i bɛ tigɛ i yɛrɛ la ka ne yɛrɛ di ne ma n bɛ tila ka wari bɔ tuguni ka sɔrɔ a tun bɛ jaabi i yɛrɛ bolo ala ka limina d'a ma a filɛ nin kɔnkuru n'a bɛ yen taa an ka wuli ka so kɔnɔ dɛ i ka n ka filenin ta ka na n bɛna filen yira mɔgɔw la
mɔgɔ ka hakɛ to n bɛna a matériel complet yira la bɛ n bolo yan dɔ ta labɛn bɛ n bolo a ma kɛ fɔlɔ sini de bɛna kɛ ni Ala sɔnna o n bɛna yira mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ dalilu min an b'a di anw yɛrɛ de sigilen don dalilu ninnu de kan ni bana k'a ta ko fɔ anw yɛrɛ de kana kɛ i bɛna wari sara wallahi an ye kelen min fɔ o kelen dɔrɔn don Ala y'an siri anw tɛ ni sabali in tɛ fɛn na réseau sanfɛ ko ne bɛ nata o la ka nkalon tigɛ adamaden ye quoi mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ ka dugawu ɲini mansa ye wa o tuma Ala ye masa sugu jumɛn i yɛrɛ b'a dɔn ni fɛn in tɛ tiɲɛ k'i tugu k'a bila ko mɔgɔw k'a ta est ce que i tɛ danga sɔrɔ i mansa la parce que i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bila baara la gansan ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la a y'a fɛn filɛ nin ye an karamɔgɔ an kɛ adamaden kuma dɔw la fɛn dɔw perewu ka ɲi mɔgɔw bolo tiɲɛ na ne ye n ka safunɛ ye n kan ka Yasini nasi ko ni voilà ne ye safunɛ de ye n bɛna Yasini nasi ko min na a y'a lajɛ concours sira fɛ an y'a dalilu di aw ma caman miiri la k'a fɔ a bɛ ta wallahi an sigilen b'a kan nin ye babo de ye fɛn t'a la nin ye babo de ye voilà n t'a dɔn ne ka mɔgɔw ɲɛ b'a la babo filɛ nin ye voilà babo la tɔmɔni b'an bolo ta an bɛ ka concours de baara sini de bɛna nin baara kɛ a filenkura sanni filɛ nin ye filenkura ji ma deli ka k'a kɔnɔ bɔgɔ ma deli ka k'a la na ma k'a la to ma k'a la a bɛ kɛ ni nin de ye o bi tile bin waati n'i m'o sɔrɔ tilegan fɛ a kɛ baasi t'a la i bɛ taa dingɛ de sen ka dingɛ sen dingɛso sanfɛ ka se i bolo yan yɔrɔ la bolo nɛgɛ don da la sebi bɛ dan yɔrɔ min na voilà mais i ka dingɛ in sen ni gosi ye i ɲuman bolo n'i ye dingɛ sen tuma min na i bɛ babo in kelen ta filen kura kɔnɔ o y'a sɔrɔ i ye babo in bila filen kura kɔnɔ ne filɛ k'a bila mana kɔnɔ nka ni n bɛ taa kɛ mana in bɛ bɔ yen n b'a kɛ filen yɛrɛ de kɔnɔ i b'a babo kelen tɛ ne bolo nin ye a ɲɛ b'a la voilà a y'o ɲɛ b'a la voilà nin ye babo de ye ne bolo i b'a kalan o y'a sɔrɔ i ye ŋaniya siri Alahu taala deli a tigi ye i b'a kalan li ilafi qurayshin ilafihim rihlata shita'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin Ala b'a ɲini Alahu taala fɛ karisa i dama kasi na ko ka Alahu taala deli ɲini na a ka laɲini a ka nin concours sɔrɔ concours sugu min i b'o fɔ a ye i ka laɲini concours sugu min i b'o fɔ Alahu taala ye ni médecine don walima ni lahala fɛn fɛn don ni bac don ni DEF don a yira Alahu taala la donc i bɛ sɔrɔ ka n'i bila Ala i k'o nɔgɔya karisa ye ni kuranɛ barika ye li lafi kɔlɔsi barika la i b'a bila dingɛ kɔnɔ i bɛ babo filanan ta k'a kɛ ten ka babo sabanan ta k'a kɛ ten ka naaninan ta k'a kɛ ten fo ka taa babo 100 dafa babo den 100 dafa nin cogoya la n'o banna tuma min na o la i bolo kɔ yan yɔrɔ i b'o kɛ ka buguri korodon ka k'a la gosi a tɛ kɛ droite la i b'a gosi kɛ ka buguri korodon ka k'a la n'i ye korodon ka babo datugu i bɛ wuli k'i jɔ i kini sen fɔlɔ i b'o da dingɛ da la ka numanse da sanfɛ ka i ɲɛsin kɔrɔn fɛ ka seli wele seli wele ye jumɛn ye a bɛ min mɛnna alimami yanni seli welew da misiri la dɛ o kelen de don Allahu akbar Allahu akbar dɔw de ala kɔrɔ nani dɔw ta ye fila ye kɔfɛ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala al fala hayya ala al fala Allahu akbar la ilaha illallah ibn shan kelen ke Allahu akbar ayin ala fɛ ala n'a sɔrɔ mɔgɔw ni seliwela ye seli wele n'a sɔrɔ mɔgɔw kɔni bɛ e ka wele kan jaabi ka so kɔnɔ misiri la nin ko in na i ka ne ka wele kan jaabi karisa ye mɔgɔ gaɲitaw ala i k'a ye olu la i bɛ tila k'i ɲɛsin tilebi fɛ ka seli dakɔrɔta Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala al falah qad qamatis salat Allahu akbar la ilaha illallah ala nin ko in n'a sɔrɔ ni seli kɔni dakɔrɔtalen kɔfɛ ni maaw kɔni bi sɔn ka seli ala b'a ɲini fɛ nin ko in fana na nin kɛlen kɔfɛ i ka ko in diya karisa la concours kɛlen kɔ i ka jaabi ɲuman d'a ma i k'a ko jaabi a bolo ni maaw kɔni bɛ seli wele kan jaabi ala i ka concours in na i ka jaabi ɲuman di karisa ma
wallahi be nin kɛ o y'a sɔrɔ i ye kinisen yɛlɛma k'a da numansen kan fɔlɔ la i ye kinisen da ka numansen da kan filanan na i bɛ numansen da duguma o de ye juguman ye sisan ka sɔrɔ ka kinisen da sanfɛ n'i tilala i b'i ka filen ta ka kɔdon ka taa n'a ye n'a ka di ye sa filen o taa seri k'a kɔnɔ taa basi k'a kɔnɔ foyi t'a la parce que dɔ bɛ tila k'an ɲininka ko yala ko filen o fana bɛna kɛ de tuguni i b'a ci wa i b'a da a t'a ci dɛ a nin dɔ la yɛrɛ n'i t'a fɛ a nin dɔ la ala k'an bɛ sababu ma nin y'a kɛ cogo ye a faamuyara donc an n'a faamu nin na k'a fɔ wallahi an sigira su in na an hakili tɛ nin na k'a fɔ mɔgɔ ka question bɛ na nin kan mais nin labɛnnen bolo dɔ ta ci de kama a faamuyara ala k'an bɛ sababu ma donc ni sigi kɛrɛfɛ nin ye kɔnkuru mɛnɛ tɔ ninnu k'a la voilà bana a bila kɛrɛfɛ ala k'an bɛ sababu ma donc ni lahala de don ne tɛ nasi tila o de ka ne ka problème ye ne kɔni bɛ nasi kɔni n'a fɛn wɛrɛ bɛ a kuturu mɛ ne tɛmɛ n'a ye dɔrɔn voilà ala k'an bɛ sababu ma question wɛrɛ bɛ yan hasbunallahu wa ni'mal wakil Allahu akbar an delila ka hasbunallahu an delila ka kuma kan an delila ka a miftahu di mɔgɔw ma a miftahu an delila ka di mɔgɔw ma hasbunallahu wa ni'mal wakil ala tɔgɔba don ala tɔgɔ min bɛn kɛra k'a fɔ nabila ibrahima bilalen tasuma la a ye ala tɔgɔ min fɔ a da jukɔrɔ pour que tasuma y'a kisi a ma se k'a jeni lemaniya kɔfɛ o ye hasbunallahu wa ni'mal wakil nabila yusufa a bilalen dingɛ kɔnɔ yani pour que a kana sa jugu ka janfa min kɛra la a kana kɛ saya wɛrɛ y'a ma a ye da tora ala tɔgɔ min na tafsirtigiw ka bɛnkɛ la o ye hasbunallahu wa ni'mal wakil o la ala taala ye kuran kɔlɔn kɔnɔ fɛra ye ala k'an bɛ sababu ma ne ba ye hakili sigi n bɛna nin di hasbunallahu wa ni'mal wakil ala tɔgɔ belebele don to k'i da dela la a jati dɔgɔmani ye 19 de 19 o bɛ bɛn n'i y'a harifu kɔntɛ a bɛ bɛn harifu den 19 ma ale ni bisimilahi rahmani rahim bɛ fa la yanni balimamaw de don quoi u bɛ ɲɔgɔn ta ale fana ye harifu den 19 hasbunallahu wa ni'mal wakil sirukɛ mɔgɔ min bɛ ni i tɛ se ka wurudiba kɛ nka ka di ala k'i ka ko bɛn sen ma ala k'i kisi jigilatigɛ ma i ka kow la to ka hasbuna wurudi fardaw kɔfɛ siɲɛ 450 o ye min tɛ se wurudiba la mɔgɔ min b'a fɛ i ka kisi i jugu ma i jugu kana si la hasbunallahu wa ni'mal wakil i b'a wurudi 1350 1350 ayi hali ni ma kɛ hali n'a kɛ fiyewu fiye o ye a den fiyewu sira ye a faamuyara hasbunallahu wa ni'mal wakil n'i b'a wurudi a kɛra fɛn o fɛn n'i b'a wurudi min ka ɲi a la i bɛ suratul fatiha kalan siɲɛ 3 siɲɛ 4nan fatiha 4nan n bɛ k'a dɔw jaabi sira fɔ de ka da ka wele cogo bɛ ala la n bɛ ka ala wele a ka baraji di yan ani n bɛ ka wele a ka mago dilan o tɛ kelen ye mɔgɔ caman mago dilan ni baraji ɲini tɛ kelen ye wele cogo dɔ bɛ ni ala wele a bɛ baraji sɔrɔ nka i mago kɔni tɛ dilan jati ninnu nana nin de kama n mago bɛ mako min na a bɛ sɔrɔ tan de e mago bɛ garisɛgɛ la e taara fɔ ya mun tɛ kimu ko tajuru sara masa ni ala y'a tajuru sara la a ka ɲi ala k'an bɛ sababu sa u kana ni fɛn ninnu don mɔgɔw kunkolo la wallahi i mago bɛ fɛn min na ala tɔgɔ ɲini o cogo la i ka wele ten ala wele cogo ɲini k'i sigi a kan dɔw bɛ san 40 kɛ hasbunallahu kan wallahi hali u tɛ se ka foyi dilan n'a ye o kɔrɔ tɛ ko ala tɔgɔ man ɲi o kɔrɔ tɛ ko tiɲɛ tɛ o kɔrɔ tɛ ko ala yɛrɛ diminen don a kɔrɔ koyi parce que a bɛ ka kɛ ni sira min ye ale bɛ ka min ɲini o t'o ye quoi ala k'an bɛ sababu ma a bɛ hakɛ to dɔɔnin hasbunallahu wa ni'mal wakil yani n'i b'a fɛ ka ala deli n'a ye i k'a dugawu jaabi teliman sɔrɔ a ka ɲɛ i bolo kana taa foyi ɲɛɲini ala fatiha kalan siɲɛ 3 siɲɛ 4nan i y'a kɛ na'budu wa iyyaka nasta'in i b'i jɔ ye hasbunallahu yɛrɛ bɛ dayɛlɛ ni aya min ye n'o de y'a tile pour que i ka dugawu jaabi sɔrɔ
afod allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel ibika wurdi damne kele fura ibaka wurdi ga naso ikalla yine kemanan bidure naso kalla yine shentan kono tay naso kalla yine bakilen kimesaba an bidure ni klalo la tumamna pewu o kemesa bidure bakilen kemesa bidure mana soro fe wala me ika kemanan bidure mana soro fe ibika jati mi yini no soro la ko hal na kera batan fly ibika hasbuna jati fen fe yini hal na kera wi mina kila ka nafla dawma cewce ya ke suina sininga ke siningana ka ke e lama wene wele wallahi mina nafla dawma nya di karaoke aw nyine dongo ntara nyimi di karaoke ma aw nyine dongo wala nga karaoke ma dongo wallahi o kilendo mina di mo ma binni ala sunu ko ka partager ayo chike a partager de ka soro ne koru de ditawa don ni ika jeti soro tuma me ma ko jel ni o soro a tanga kuncheni do ujme pour que ikasi kala ini soro iba fo fan kala bo bini mati min Allah wa fadlun lam yamsasum su wa tabarru wa Allah wallahu zu fadl azim ibn Qur'an ayaka ka kunche tu was hasna obe tande ko abin hasbuna wa ni'mal wakeel an tande Qur'an ko no kelat mamina e ko fata jo rojme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ibata ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin otunde nanna yo to jeli kanga julke ka faraka sabawre o niyo sabab flakera kelen kundira chama niyo olu faranga o juli to shen wolon fla wa hasbuna do jabi bi suratande wallahi hal ni tiga bereke hal ni ba da tani kono to ma aka shen bayidi ka baraki ni do ni am motade allah ala kan be sababu annafla mina annafla di awma anga soro ka bo hasbuna lo kono de nan tore amina suke allah hasbuna lo nafla masaya nyini saraka mafangu masaya de masaya ma de nyini be femba mina wi masaya de so me kala layini nabila karamo ke tuy soma tuy kulli filla tuy wallahi do Allah taala isra isma Allah taala nini allah ne refnen kan nafla nga chorba kan nafla do aya dian ko gelon tumana allah mene ya ken tabule sungolo ko ni jora ka ba o shoote sungolo ni take ka torga be nga wurtima don ko ni don munani tan sorba fe mais te dum bla mina fi o sungolo de aya la me ara kan tan fla do ik hami fen fe bila cew ala bi anin bet ni shite foyi ala nyine do we si hami mbolo tesnogo o daldo darla komi shekan tigelen no ida yan fa tinya we shi de